Est-ce que Abu ne jamajekulu jera ka duga ke mamu ye ma kelenga danga o te fuike radio ye nura fm bi kononto ani nani tommi murumuru duru la seli ambo ke ka bojela koroji konyumani woredala nega jurusira 76 33 43 03 ote Abu Siradantama amba angoshikata nouvelle horizon ne bembolo dombe boni aye sebeningala atoko de toguna a trawole akumara de alino ya soro munye kungombe sina jamana fantan nan bla jelen fe akaja fokata bla munye jamana ko kanala ko munye loi d'électoral no ko fora abe sada kura mundo kangata kanyashi anga kalata made Abu Safna jera akuma ko asebe ko chera bayi felata fo amedom kombi na manye ka fo ko o sara no de loi électorale ya abesiente mako tabali sanfe Abu Safna jara abeni ka kalu damadoni ko obo ngame domna kombi kiboda ko ni sorla nala de shini irana no bebe juma doma munye otejunya kalo kleta ani wolon flywa e ko siente maw utuna tani sada kura ni kata abaturu ira damani nyoche sigata ala patrick ba munye mam to kuna atrawli ale de yaira ka fo no yasro yele mali woda ko ko onana do alade no te fe munjelle inna fa gontege Abu Safna jara ko juma do no bebe junya kalo kleta ani wolon flama zamba fla ani samuga ani fla anga conseil national de la transition no be siente kofo o te munye jora muno jakulu muno kelemeka anga wasado nona blawa Abu Safna jara ko be na loi électorale o be na ablua ninka na avote de Abu Safna jara akoni duya titemna kalaje anga jamana maraba be ka wulika job bele ko bla singa wala samunya anne jema amisika do dakele fatuko na kabo dakele fe musabga muye jema ye uluko no mo be ni loi électorale ko kuma o de la Abu Safna jara chronogramme ku umago be ni bela jile orela wa chronogramme dum se gabo abada loi électorale Abu Safna jara fo kata batike baka fola akoya ni bichebe na ka fo ko ni kuma ko achara amedom na kompi ka damne jema la akaja fo kana bla malidona bela jile ko ni nyeshino ni wati na mu conseil national de la transition amama de nu ka nyema baye mu colonel Maliki Jaw segu ko Maliki Jaw u ka nyema oriya ale ko malidem bela jile ko ni nyeshino ndo amedom na kompi akoni duye de njatemna kalaje munye sente mamunu mbe nolu be serata sente konala Abu Safna jara uye wulika jo chama neke yo yedda chama ne goshi wala ni sada kura mun nabello electoral ko fo Abu Safna jara akobe se ganyeta ko soroto muna patri baka fola ako adugulente mashila mamu mbe jamana marani wati na no de colonel Ashimi Koitai anaka gouvernement Abu Safna jara anisida woni nyantela la ko ajuru ko asebe ko charle do ko kata faramu yo mo ha no de union économique et monétaire ouest africaine damson pola nanga mako iyo mwa juru chani nondo ni jakulu ne anga jamana che kwa beni ka wati ni bo juru chari kunte dore ko sabga olu mako be munye fanga na manya ka fo ko munye Ashimi Koitai ko aga fanga ko bla ko fanga ko aka di munye politiquement ma ango mako l'ordre constitutionnel fanga ko aka siga di politiquement ma fatiki baka fola ako abeni nga kalu damadoni ko ubo juru chari lendo ani seda woni nyonche aka jafo kata faramu iyo mwa ga ko be tabolo na kombi Abu Safna jara sigata la ko kibara dumon ko ni mina soro koy sabu ga mu jamana famay abika wulika job bela jilene bla senga wala sa nimbara nunu mesika time to muna wala sa gelem no oba anka amesika bo gelem ko na ula to muna o misali jonjo en fer jumay Abu ni ya jemna kalaje jamana fama kaka ngani ya jele ya yida no de be colonel Ashimi Koitai ko fo kaka ngani ya jele ya ira ka fo ko alete fakato fanga ina abada abe fa jamana inga sira do ta abe soro ka fanga ka di mama o do kum konala ay wulika joke degara munna tara juin kalo kilo wolon vla o konala jamana fama ay degara taka faraka gouvernement ka ira ka fo ko mi transition kutala jana ko atete me kalo mugo ani nani uka ko wa ko bara ko damne na koy kabi masikalo kilo mugo ani wora samba fla ani sa mugo ani fla jamana fama ya ira ka fo ko o baro damne na Abu amisali fe ndima fene o kum kele ne konala be na ka fo ko jamana fama no be colonel Ashimi Koitai ko fo juin kalo kleta ay degara worata degara mumba ira ka fo ko munye ma do be na faranonga anwa constitution na banga sera sumba ko fo Abu Safna jara o yele malu baro be se ka time to muna Abu Safna jara nimbela jele ne dalu mumba ira ka fo ko munyanga jamana fama no be colonel Ashimi Koitai ko fo angani jele no waka fo ko abina to fanga ina Abu ko organien ko Abu ira ka fo ko atina to ala fatri baka fola akoni ko njate mena kalaje ali bini ya tente Abu Safna jara mamunu muka jamana mara nuwatina sigata la utefa ka to fanga ina ko o misali jonjo en fe juma fene munya anga ministre mumbe no de abla jopie ale ya fo jema bela jele na nason jinu o keneka o sigata la ko dona na tawla na be do akun na to ko fo ko lo
électoral mun no be mun ni sente ma nyokoro ko o bugnatiga ko abina don wa ko mun no o bugnatiga no o dona o jema ki sigina o mo ko be chronogramme na wati ni wati mun bara mun kan ka be wati mun ma Abu Safina Jara ko jema bela jele na bo o kalama Patrick Baga fola mu toguna a Traoré ako Abu Safina Jara ni ye ko njate mine ka laje ka sebe ko tenten e Abu Safina Jara mun ni sara sebe na be loi électoral ko fo e ko ati na teme shela wa odo e ba mun ni ha ado anaka teme a site ko dani abiteme nimbana khabo ani ko doy dron formalité ambata remplir dron kosobe Abu Safina Jara ali bi kanya shimuye jiamama on bi ka wuli ka joke anu be se ka do dakelen fe to muna ka bo dakelen fe munya anwa cheja ina be abla job ko fo ayira ka fo ko muye jekulu do ko o sigira se nga be ni ka watinu ko jekulu munanga mako comité local de suivi de la transition Abu Safina Jara ni yo jekulu njate mena ka laje muye Nations Unies maba ala fo ta fara muye Union Africaine ka minusuma anin ka ta fara muye jere jakulu wora kan olu bela jele keleme ka nyaso ni jakulu in konna ula ubuga siga foke alibi mu yesira o kan sigila amunge no kan ke ajunya kalo kle saba wala samu ye gelen ko obiseka wuli ka bo andala to muna anga jamana maraba bo wuli ka jola ka beninga wati ni ko ko Abu Safina Jara mu ye toguna a Traoré ayira ka fo ni anga jamana maraba ko bara ni jete mena ka laje Abu sigate femuna ubuga wuli ka jo bela jele ne ke ka chesiri bela jele ne ke wala samu ye gelen na be jamana in kan to muna gelen meseka bo jamana in kan to muna ora ko kono la mu sente mawe u fana tefe gu bola jingoi na bara ka noya jamana maraba bolo Abu Safina Jara ko na la de shini ira ana no be juin kalo kleta ani wolo vlama sente kono la mu yese gu ko maliki jaw anaka chedo ni sada kura mu flane no be lo electoral ko fo abu abara bela de na time wa no lo electoral no o votera mu ye jema ki sigina ka fo ko mu chronogramme Abu Safina Jara bela de ma soro tabarikala abano be baso hein chronogramme nous précédent ni loi électorale votera chini ordo ni loi électorale ma voté chronogramme sika sura chronogramme tsikati tsikati wa loi électorale mun fnali do fna kelem kata gwara do la kute jenu yi aywa aduna temede ayo ko ne foni shini dugu maje shini dugu be jere shini dugu be jere shini dugu jara loi électorale abe passé wana passera chronogramme krengrene obedi munu mahobe ola abedi una duma na benima salam la na ma bema anga jamani andai anga radar bi ngane akli abana Abu Safina Jara pour foni flani anya sama ka bon nouvelle horizon kono doguna a Traoré ale sebani ngala ye ibunya obala bidi kere wa fo ambi foki walimando bidi jara ne ko sobe teka dugu mais bodi sebe mi ni ojo ko la sirène ka do ka fo la sirène ka keni u ka bi boli ye o ye juin kalo cletan ani woro 2022 sirène godi ka fo dugu fana Traoré ale ka sebe no dugu fana godi fana keta sage dugu fana keta ku ka do ka fo mi metal ke terrorisme la no ye bamanji ya wale ay ka do ka fo ame wati mi ko bi mi metal ke ka do ka fo otage la no ye ka do ka fo bamanju u bi mamunu zalo ka tani uye ay ka do ka fo l'américain lu ka délégation nyema do olu kono wulila ka do ka fo kana mi metalge asimi goitala so ye on ka président de la république ni watina ka do ka fo mi metalge otage ko na reni dabali belajele asimi goita aka aboloda sa ka do ka fo bamanji wolu olu be ka kewale mununge ngere ni oye otage ko ye asimi goita ka do ka fo ni ale jamane kundige ni watina aya jere ka fo ni ala sonama fe mi metalge force spéciale dowla olu be on ka jamane ngono ni watina wala sa ka do ka fo ma min be ka do ka fo ni ube bamanju ka teka ni watina wasa kado ka fo ubesika liberi chogomina abana dugu fana kita akwi kado ka fo mi metalge asimi guitala akoni ya yira ka fo ko chendo kado ka fo wati dotemena bamanju kado ka fo mi metalge bamanju la koni kado ka fo madama do koni kumbe wal me kado ka fo jamani do kumbe ustaga ani wati belajele na ni ulube bamanju stangoro takwe ka sababu ke kado ka fo ni bamanju kunye mamunu mine kado ka fo fereni dabali belajele kumetige kado ka fo warko usira ka ni amba wolo ko rason kado ka fo ko arason de kumedi bamanjuma wallahi sai kado ka fo ka mau ka ulabla ko yu digala kado ka fo jamani kudigi ni oye asimi guita akoni ya yira ka fo ame wati mina ko me bi ay kado ka fo ko tatike ni usira sugu ye ble sababu ke kado ka fo ulu ye wale mumbe kado ka fo ni abeke sababu ka sika jadi ya wale kado ka fo terrorism ka sika asangora ta halbi ma ame wati mina ko me bi femi metalke kado ka fo bamanji femi metalke terrorism ma tandaman hage domadola kado ka fo ube bamanju ka tega kono ni watina Tirba fula mi be telke ka do ka fo kuchala mara tara kuchala mara ni be ka mu fo ebe caporal be kuma la de ira nyana caporal
Garabu. Ya garabu bla. Ita mnede. Caporal te garabu bla. Bede garo ka fɔ dugu fana Keita dugu fana ko di i k'a dɔn ka fɔ Kucala mara kɔnɔ i k'a dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ Bamanji walo kɛbaw la i ye maa dɔ mana i k'a dɔn ka fɔ Kucala ale kunkolo kɔnɔna na o kɛra Kucala i k'a dɔn ka fɔ tuba dɔ bɛ yen u ye maa damadɔ minɛ i k'a dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ hali Faransikaw ka journaliste dɔ bɛ yen min ni o tɔgɔ ko Olivier Dubois a bɛ waati min na komi bi hali Faransikaw ka ni journaliste u bɛ u bolo la i k'a dɔn ka fɔ Olivier Dubois hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ journaliste ni o ye kunnafonidilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi o bolo kan olu ye wulikajɔ sɛbɛ boloda walasa u tɔɲɔgɔnkɛ min bɛ Bamanjiw bolo a bɛ se ka labila cogo min na nka min bɛ talikɛ k'a dɔn ka fɔ lamɛrikɛnw na lamɛrikɛnw ka ɲɛmaaw kɔni k'a dɔn ka fɔ u cunna an fɛ yan u y'a jira k'a fɔ colonel Asimi Goita a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn ka fɔ Bamanji walaw u bɛ kɛwale minnu na k'a dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ libération na n'o ye k'a dɔn ka fɔ maa minnu minɛ bɛ u bolo u bɛ se ka u bila cogo min na Asimi Goita a kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma don nataw la k'a dɔn k'a fɔ force spéciale min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ anw ka jamana bolo kan k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen min tigɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ka ration ni o ye ka wari di u ma walima k'a dɔn k'a fɔ ka ko kɛ u ye min bɛ se k'a to i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka sankɔrɔta u ka taabolo juguw kan cogo min na ko o banna a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw ka tɛgɛ kɔnɔ ka se ka u minɛ cogo min na waati dɔ la Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ Bamanjiw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ an ka armée la u ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda k'a dɔn k'a fɔ chinois maa saba bɛ yen ni olu kun minɛna k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw ka bolo fɛ k'a dɔn k'a fɔ 2021 laban in na k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra olu bɛ se ka labila cogo min na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Kolombikaw ka maa dɔw fana na minnu bɛɛ lajɛlen kun minɛna nin bɛɛ lajɛlen waleyaw kɛra k'a dɔn k'a fɔ Kucala mara kɔnɔna na hali ka jan k'a dɔn k'a fɔ ni armée kɛmɛ ka monter en puissance k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ hali bi Bamanjiw kɔni u bɛ ka gɛlɛ kɛ k'a da walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka tɛgɛ kari mɔɔw la cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ européenw na ka taa se hakaja maliden yɛrɛ dɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bamanjiw tɛgɛ kɔnɔ nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a kɔni y'a jira k'a dɔn k'a fɔ américains ka nin délégation na ko ni Ala sɔnna ma don nataw la force spéciale u bɛna wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda nka min kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ka ration k'o ta ka taa di Bamanjiw ma bilen walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka an ka maaw bila ko u banna bi o banna tabarikala batiri filɛ nin ye an ye min bɔ la Sirène kɔnɔ dugu fana Keita ale ka sɛbɛn don nin ko in tɛ faamu ni quoi otages mana minɛ sisan Abu Safinɛ Jara jamana minnu n'u bɛ wari di a Faransi o a États-Unis o n'a wari kelen bɛ tila ka segin ka taa d'olu de bolo a bɛ taa e bɛ marifa dilan a b'a sankɔrɔta e bɛ marifa dilan i ka jamana bɛ marifa dilan a b'a sankɔrɔta jamana jɔn de bɛ yen minnu bɛ marifa dilan a jamanaw tɛ yan tubabuw de t'a dilan olu de b'a dilan terroristes bɛ taa marifa san yɔrɔ jumɛn a wari ko Abu Safinɛ Jara nin ko in a ka dun ko in ka dun kosɛbɛ wallahi a ka dun ko in ka dun yɛrɛ yɛrɛ de terroristes ka otage ko in Abu Safinɛ Jara ko in ka dun a ka dun dɛ wari mun bɛ taa di terroristes ma o wari kelen de bɛ tila ka taa sigi nansara ninnu ma ye u bɛ taa marifa ninnu bɔmu ninnu a fɛn bɛɛ bɛ sa olu yɛrɛ de bolo o de fɔra tant que ration bɛ ka sara Bamanjiw ye maa minnu bɛ ka ration sara olu de sen dalen bɛ biɲɛkala kan maa minnu bɛ ka ration sara olu de sen dalen bɛ biɲɛkala in kan n'olu m'u sen bɔ a kan ɲɛ tɛ ye ko ye Nasimi ko bi ko ration kɔni nin y'o ko bannen pewu a banna ne kɔngɔ b'u fa k'u fa ye a banna nouvelle libération Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de ye Mohamed Agi Aliyu Abu Safinɛ Jara a kumana dɛ a ko anw ni Irisi cɛla la a kɛra sababu ye an bɛ don min na komi bi an bɛ fɛ k'an bolo cari ka bɔ MINUSMA bolo Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o ka ɲi fanga maa minnu bɛ fanga in kunna u nali fo ka n'a bila bi la u bɛ ka taa ni système nin ye a bɛɛ bɛ kɛ an bɛ bɔda yir'i la i yɛrɛ bɛ bɔ ka sɔrɔ an min kɛ a banna espérance kuma ɲɛna c'est ça l'espérance militaire kuma ɲɛna alors kosɛbɛ comment Abu Safinɛ Jara mun ye Mohamed Agi Aliyu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA ka mandat renouvelé min ko kuma mun na a bɛ sen na Abu Safinɛ Jara ko a ko in k'a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya a gɛlɛyayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Irisi jamana ani ka taa fara mun ye Sini jamana kan a dogolen tɛ maa si la an bɛ don min na komi bi gɛlɛya belebele o b'olu ni communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ la o la a ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ Irisi jamana ani Chinois jamana Abu Safinɛ Jara mun ye ba Maliba an n'olu kɛlen bɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ sira
sira abe kuchama kwani abo ofo anu keleme kan bolo nyoma sira chiama ne fe abu sabna jara akoni yeko njete mina kalaje na so jini kene kan muye shwe kala kleta ane saba anga ministre mu be no de abla jobwe abu sabna jara ay layni munun ke ka layni munun ke wala sam ministre aga manda abe siga ere nouvelle abu sabna jara koni ya jete mina kalaje bare mbe gele foka abe gele muye ministre obulu abe gele de abe gele kosobe Fatrike baga fola ako munye juin kalo kile mungwa ane kononto sikate fe muna munye minishuma na kamanda na be renouveler abu na te renouveler o don dogo duma ko ye juin kalo kile mungwa ane kononto ye ngako numfla tabolo na kombi anye laini munke minishuma o bolo aka polisi la mun fe abu safna jara ko bara ko abena gele o bolo foka foko abe gele fatrike baga fola ako ni yango laini jate mina kalaje malibika laini munke laini nun ko ni amidom na kombi minishuma fe la kote wa munye jamaje kulu munno farla ka minishuma ka blaka na jamana kono jamana nunu abu sabna jara ku fene fela kote o de okumu kono la kibe na ka fako mu ye baran ko abe gele foko abe gele mu ye shwakalo kile mu ane kononto na so jinu o keneka abu akoni yanga la inu njatemna kalaje anga ministre mu be no de abla jobie aya fo na so jinu keneka bela jile onyana akona manya ka fako mu ye minishuma aka manda obe renouveler aja ko no ka renouveler ga munye renouveler abe renouveler no konisho mu ye abu sabna jara o konisho obe akomunye abla jobi ayira ka foko miye minishuma naka manna manya ka foko abe renouveler munye minishuma ko nga feren dabali bela jele neke munye population civile na be dudon ko ko olunni ko kisi o bolon ko fe abu sabna jara munye minishuma aga feren dabali bela jele nga ka fara munye anwa jamana kono ki majigi anwa jamana maraba uye abu sabna jara anga fara nyonga munye terrorist kala na be bamanji kala ko fo anwa jamana be seka na ayira bolo to muna ko minishuma ka nga fara anga ko obara ko oke abu sabna jara fen juma de fena na ke gelai munye minishima obolo akoni ya jemna kalaja munye minishima wati temono na uira bora ka ko munye francis kala ke chaw ko oluga panguru de be ka sobe ko olu minishima ko olu kisi akoni ye ko njete mina kalaje anga jamana gouvernement anga abla job aya fo munye naso jini keneka akoko abada ko malit na so tona chila ko munye force barkani ako kana anga jamana kono na manya ka ko munye force barkani otina anga jamana kono minishima awdi ya ira ka ko munye force barkani nebe na aw lakana anya ira ka ngo okuma ko otala abu safna jara ko ni mina ka gela belebele de ko sobuke munye minishima ubena sonwa munye naso mubuna sonka foko munye franci panguru ko tina yala olukuna blewa ko buna so obara mawa abu safna jara ko yingali to min ko abesi ofuna tamano ko faka boy ibena ka foko munye minishima yi abu safna jara munye panguru foita abolo ble panguru numu mo obolo na manye ka foko munye irisi jamana alekelema kata daga ko sigi ikran jamana odala munye ikran ko ka panguru munu mea abu safna jara olufana obala jele minu la katanu ye bara abegeleya atigeleya abo okay abu sabna jala ali bi munye mali ani minisiman chelala ko ame faka mbolo fo shubolo kasoro tufali o makai ala koy akoni ko njete mina kalaje an wala ni belebele mununu o kera minisima fanfe wala sa munye mande meseka ere nouvelle tomna abu sabna jala ko oluye fen mani anya ila ka foko minisima me baja takama muna an jamana kono mura wakati manu jo obubuli wakati mu manu jo obuda yira mu manu jo obutai abu sabna jala ko obara kono ko obana na manya ka foko minisima ko abe na barake an jamana kono abata anga maraba ko abata an maraba oluka dabalila wa an maraba abeta no oluka sirade abu sabna jara ko ni fenye fe mu fena na be minisima maw kamana gan ko so wani bara mu minisima maw be dese ngake abu sabna jara akoni ye ko njete mina albika atente je kalo klem ngo ane kononto ko me chari ko so ko mu ye nation jini o keneka droit de veto be jamana munum bolo irisi bola jini bola ameriki bola ane mu ye ba france kurani olu chama fena bo ola abu sabna jara ko be na juri nga asebe ko char unyoche ga fe mu no yo kuna wole malido ngoni bolo akoko ni mana gela to abu sabna jara nga signa ka ko mu malido on be kuna wole ko soro ko sabe mu on semeyoro o ka giri no de irishie no de shinie on semeyoro ko ka giri na son jini kene ka me dom na kompi ko sabe mu ye irisi jamana aninga ta fara mu ye shinu wa jamana ka mirna de be na zara bile nunna faransina ka manuna l'americana na ka manuna farafina konala kerenga de na mu ye mali kono ame dom na bi irisibi na gwara da kanyeshi abela jelema kaira ka foko munye ngani ajuga mula uye ngani ajuga kora munun ke ka teme farafina konala kere ngare na munye ba mali ba munye irisi jamana aninga ta farashinu wa jamana ka utina jena ya abara ble ka foko bara ngatime ayo bana okay koni un point entre c'est tout abana ma bana tiens
abu ibe na ka fɔ ko suya kalo tile 29 ye ko in kɔni a bɛ gɛlɛya fɔ k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya fɛn mun kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ mun ye Mali marabaw ye Abu Sabina Jara an filɛ ka fɛɛrɛ de sigi sen kan de ta an ye barika ni o taara cogo min na G5 Sahel o taara cogo min na wa fɛɛrɛ de sigilen filɛ sen kan nin waati in na mun ye MINUSMA a yɛrɛ bɛ se ka bɔ dadenni fɛ cogo min na ka sɔrɔ anw ma a gɛn kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ n'u ye Nouvelle Libération ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Mohamed Agi Aliyo Abu Sabina Jara i bonya o b'a la bere kɛra k'a fɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko le soir de Bamako k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn Laya ko di Laya ko ni i ta k'a dɔn k'a fɔ ni an taara Bajangara Bajangara commune min bɛ yen ni o cogo ko Sanga k'a dɔn k'a fɔ Sanga dugu 49 Bajango a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛna taama walima u ye taama dɔ boloda taama in k'a dɔn k'a fɔ a kɛra juin kalo tile 14 san 2022 in na k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka wulikajɔ sababu ti dɔwɛrɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye nin duguba in da k'a lajɛ Sanga i k'a dɔn k'a fɔ dugu dɔ min ni a bɛ Bajangara ale région kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Saga la dugu belebele i k'a dɔn k'a fɔ Bamaji wale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɔ a sɛbɛ ɲangu bɛ nin yɔrɔ in na Patiriba ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Laya Jara Laya ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ k'a fɔ n'i ye a lajɛ kabini Bamaji wale a daminɛna anw ka jamana in kɔnɔ a kalama k'a fɔ ko groupe d'autodéfense n'o ye k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ lakana groupe dɔw ye olu commencera ka sigi sen kan k'a kɔni yɛrɛ k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ lakana groupe minnu filɛ nin ye caman bɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ka se fɔ bi ma k'a fɔ olu caman bɛ k'u yɛrɛ ɲini wa k'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ lakana groupe caman de bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dunda ɲini na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka yɛrɛ lakana groupe k'a caman yɛlɛma k'a kɛ dunda ɲini ye parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ dugudenw kɔni caman de bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ko olu ko u bɛna ka na taama u ye taama u y'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni a kɛra juin kalo tile 14 san 2022 na walasa i k'a dɔn k'a fɔ taabolo cɛjugu min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ groupe d'autodéfense dɔw bolo walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka a contrecarrer cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ninnu ka taabolo la o tɛ taabolo cɛɲuman ye parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Laya Jara a y'a jira k'a fɔ n'i ye nin dugu in da k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini jadi wale a baaraw daminɛna min kɔnɔ dugu 49 kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ service de base la n'o bɛ tali kɛ école dɔgɔtɔrɔso a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni lankolonyalen bɛ a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamaji walew ye wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakaja min bɛ wele ko groupe autodéfense ninnu dɔw bɛ wuli ka jɔ k'a boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko population olu bɛ se ka ration k'a ta k'a di u ma cogo min na ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ waleya i k'a dɔn k'a fɔ dugudenw b'a fɛ ka muruti dugudenw u ye muruti u ye a boloda dugudenw ka hakilina ye mun ye an bɛ waati min na komi bi u tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée malienne na u ka taa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko base militaire dɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka taa o cogo olu ka sigida la walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko yɛrɛ lakana groupe olu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ lakana groupe caman de bɛ yen bɛrɛ si tɛ olu ka taabolo min bɛ tali kɛ jadi walew la i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛrɛ si tɛ u ka taabolo ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ yɛrɛ lakana groupe caman de bɛ yen ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ daga sigi dugudenw da la u bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ hakaja ration na k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka salo ka di u ma cogo min na ba k'a dɔn k'a fɔ dugudenw kɔni u ye taama u y'a kɛ wa k'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ école ani k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛ se ka segin ka na u ka yɔrɔ la cogo min na hakaja min ni a bɛ wele ko administration nin bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka na u ka yɔrɔ la wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko camp militaire dɔ n'o ye surasiw ka daga dɔ ye u ka se ka na cogo i k'a dɔn k'a fɔ Saga ale mara kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ lakana ani bɛɛ ani kɛlɛ a bɛ se ka sabati olu ka kɛnɛ kan cogo min na parce que b'a fɔ la n'i ye anw ka dugukolo in ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Mali a dugukolo a ka bon kosɛbɛ sanga ni waati hakaja hali ni armée a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda i k'a dɔn k'a fɔ nanzaraw yɛrɛ ko ten ko c'est une guerre asymétrique o tɛ dɔwɛrɛ dɛ kɛlɛ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a munumunu sira ka ca kɛlɛ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a don ka bɔyɔrɔ ni a bɔyɔrɔ ka ca k'a dɔn k'a fɔ u b'o wele ko guerre asymétrique i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka na nacogo caman na nacogo caman de bɛ yen mugujugudenw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ marifalakɛlaw bɛ yen wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakaja motolakɛlaw la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko guerre asymétrique nin bɛɛ lajɛlen ye taabolo min ni o bɛ kɛlɛ in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ sanga ni waati hakaja ni armée ye wuli ka jɔ k'a boloda k'a fɔ dugukolo a ka bon kosɛbɛ n'u taara yɔrɔ wɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamajiw la u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka segin ka na o yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ko dugudenw ko u mago bɛ fɛn min na bi taama in sɛbɛn ni kun y'u ka finimugujɛw n'o bɛ wele ko banderole i k'a dɔn k'a fɔ ani plancardiw lajɛ
ka dɔn ka fɔ kɔrɔfɔ minnu sera dalen bɛ a sanfɛ o ti dɔwɛrɛ dɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i ka dɔn ka fɔ camp militaire dɔ bɛ se ka sigi olu ka dugu kɔnɔ cogo min na walasa i ka dɔn ka fɔ administration ale bɛ se ka segin ka na cogo min na école ka segin ka na cogo min na dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka na u ka dugu kɔnɔ cogo min na walasa i ka dɔn ka fɔ lakana bɛɛ ani gɛlɛya a bɛ se ka sinsin u ka dugu kɔnɔ cogo min na Patrik filɛ nin ye an ye min bɔ histoire de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn Abu Laya Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nouvelle origine ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Alpha So Alpha So a kumara a ko mun ye an ka lɛfama n'o kofɔra a bɛ an ka lakanabaaw kofɔ u ka ɲɛmaaya ba bɛ ministre mun bolo bi o de ye colonel Sadio Kamara an bɛ don min na komi bi dankɔrɔba in Abu Safunɛ Jara an ka mun ye faama minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gire ma ani ka taa bila Nara la mun ye colonel Sadio Kamara belebele ye a y'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka taa an ka cɛdenw ni ka t'u lajɛ nin dugu kofɔlen o la Patrik b'a ka fɔ la mun ye Alpha So a ko suɲɛkalo tile 14 Abu Safunɛ Jara o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye don mun na a kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ mun ye joli di o ma e kɛ joli di ya joli ya est-ce que Abu est-ce que de la k'i joli di an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ sa n delila ka di siɲɛ joli mais n ka cɛ a ye siɲɛ joli sa siɲɛ fila comment e de ma deli k'i ta poche joli poche joli wa n'a fɔra ko siɲɛ fila poche joli aw e kan ka poche e de ma deli ka parce que joli tɛ se ka ta e la e kan ka poche duuru de dun n'i ye dɔ sama ka bɔ e la o y'i ka ko bannen ayi a sanusi ko in n'i ye dɔ ta ka bɔ e la sanusi ko in na e ko ko bi sɔgɔni min di sanusi min di k'o ka jɔ a ka dɔgɔ a ka dɔgɔ donc e bɛ siran parce que ni e balolen tɛ a ka dɔgɔ ne sanusi n'u ye dɔ sama ka bɔ e la sanusi ka dɔgɔ i ka ko bɛ ban tiɲɛ yɛrɛ la sanusi ka dɔgɔ a ka dɔgɔ ne a dikun tɛ sanusi ko ye o ni y'a faamuya k'a di a di cogo la ayi n ko mɛ n ko sanusi joli min b'i bolo n ko de bɛna a nɔna bila oui mais o sanusi tɛ se ka o labila sur le champ la fo k'a sɔrɔ i bɛ sanusi ɲɔgɔnna dun waati bɛɛ la e dun balolen tɛ Bamakɔ e ma balo Sarawulakaw ma balo joli tɛ se ka ta o la a dabila Amadu ko man ka sanusi de bɛ se ka sa alors sanusi kɔni tɛ se ka sa Abu Safunɛ Jara suɲɛkalo tile 14 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen don mun don a ɲɛsinnen don joli di o ma o de hukumu kɔnɔna la an ka ministre mun bɛ yen n'o de ye colonel Sadio Kamara ministre de la défense et des anciens combattants toi a dit moi a dit ka ɲɛsin o baara ninnu ma mun ye tɛnɛndon dɔ bɛnna suɲɛkalo tile 13 ma mun ye ni belebele ye sa n'o de ye colonel Sadio Kamara Abu Safunɛ Jara an ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'u dagalen bɛ Gire nin waati in na fo ka taa bila mun ye Nara la mun ye dankɔrɔba ɲɛ a taari i ɲɛ da u bɛɛ lajɛlen o kan Patrik b'a ka fɔ la a ko mun ye an ka colonel Sadio Kamara dankɔrɔba ɲɛ a taara pankuru mun na an k'o de ma ko Misa 71 adamaden lɛri ka pankuru o don o de hukumu kɔnɔna la a jiginna dugu fɔlɔ mun na o de ye Gire ye Gire n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ ni Bamakɔ cɛ a bɛ ti jɔ mun ye kilomɛtiri 500 ɲɔgɔn na o la wa ni donna Girekaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw dagalen bɛ mun ye Gire kɔnɔna la Mali ani Mauritanie frontière la ko an ka kɛlɛkɛcɛw u dalen bɛ yen a taari i sen dɔ u bɛɛ lajɛlen o la Abu Safunɛ Jara waati mun na mun ye colonel Sadio Kamara a sera nin kɛnɛ in kɔni kan a y'a fɔ kɛlɛkɛcɛw ɲɛna ko mun ye jamana faama ye n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ a nana o ka cikan ne k'o lase u ma o bɔlen kɔfɛ mun ye fasodenw ye n'o bɛ malidenw kofɔ a nana olu ka cikan ale n'olu lase mun ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ma k'u bɛ kɛlɛ mun na u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jamana faama k'a bɛ k'a dɔn ye koyi wa u bɛ kɛlɛ mun na nin waati in na u kɛlen bɛ k'u disi da mun ye jugu disi mun na Abu Safunɛ Jara ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka foli ko a bɛ ɲɛsin u ma o de hukumu kɔnɔna la mun ye Sadio Kamara hali bi an ka kɛlɛkɛcɛ ninnu Abu Safunɛ Jara a kumar'u ye dɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye maliden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ se aw ma anw mun yɛrɛ mun filɛ kɛnɛ kan ni ne colonel Sadio Kamara ani n ka délégation belebele a y'a bila a kun na anw bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan an mago bɛ marama fɛn fɛn de la an mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw fɛn de la a bɛ fɛ a ka bila condition de la an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o condition a bɛ se ka bila o kɔnɔna o la cogo min na Patrik b'a ka fɔ la a ko mun ye colonel Sadio Kamara a ye foli de ta ninnu ta ka ni cɛba ninnu k'u sɛgɛrɛ a y'a yira u la aw de ye cɛw ye aw jɛra denw kɔ ka jɛ aw musow kɔ ka jɛ a ka denbayaw kɔ Abu Safunɛ Jara ka jɛ a ka kabilaw kɔ o sabu kɛ k'a bɛ taa jamana ni ka taa a kunnawolo a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jamana an tɛ ɲinɛ a kɔ cogo si la o kɛlɛ belebele mun n'aw b'a la nin waati in na walasa mun ye terrorisme o kɛlɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko jamana in ko a ka foli ko o bɛ ɲɛsin aw ma wa a dogolen tɛ maa si la a bɛ ka wulikajɔ min kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye ɲɛdimi don wa kɔnɔdimi ko o tɛ koyi jamana ɲɛmaaw ɲɛ b'a la wa malidenw fana ko o ɲɛ b'a la mun ye colonel Sadio Kamara hali bi a kumana dɛ a y'a yira mun ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu na ko hali bi baara mun n'u bɛ ka tɛmɛ n'a ye u ka taa nin baara ninnu ye koyi wa mun ye jamana faamaw fo ka taa fara mun ye malidenw kan an ka dɛmɛ ko a bɛ ɲɛsin u ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen o la Patrik b'a ka fɔ la mun ye colonel Sadio Kamara a kɔni ye a da mun ye nin cɛdenw ninnu tulo kan jafariya mun o b'a la ni
ni min mun o bala waati tɛmɛnw na a fɔra ko an ka Mali sɔrɔsiw ko le tɛ cɛw ye waati tɛmɛnw na a fɔra ko an ka Mali sɔrɔsiw ko aw de bɛ boli nka an bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Mali sɔrɔsiw ye cɛ ye an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw Abu Safinɛ Jara anw bɛ saya fɛ ni maloya ye ko bɛɛ lajɛlen y'o dɔn an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara hali bi colonel Sadio Kamara a ko k'a bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen o ma maa ma de bɛ n'i kɛra civil ye n'i kɛra finitigi ye n'i tora nin kɛlɛ in na ko tasi bila ko a b'a ɲɛsin ka kɛ bɛɛ lajɛlen ma Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye colonel Sadio Kamara a taara nin kura di an ka kɛlɛkɛcɛw ma Girikaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara o yɔrɔnin bɛɛ mun ye colonel Sadio Kamara a n'a ka nin délégation belebele u y'u kunna Narakaw fɛ yen n'u donna Nara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commandant Kulibali Abu Safinɛ Jara ale y'u bisimila ye Abu bisimila ye kɔnɔna la mun ye colonel Sadio Kamara a seginna nin kuma kelen kan dɛ a ye mun ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ nin waati in na Nara kɔnɔna la a ko mun ye jamana faama ye n'o bɛ colonel Asimi Koyita kɔfɛ a ko ka foli lase aw ma aw minnu jɛlen don an niw kɔ ka jɛ a denw kɔ minnu bɛ Nara nin waati in na an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Nara ko mun ye jamana faama ye ka fara mun ye malidenw kan k'u ka foli ko o bɛ ɲɛsin aw ma Fatigiba b'a ka fɔ la mun ye colonel Sadio Kamara a kɔni taara ka taa nin kura k'o t'o di an ka kɛlɛkɛcɛw ma nin waati in na mun ye Girikaw fɛ yen ani Narakaw fɛ yen Abu n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Gire ye fo ka taa fara mun ye Nara kan mun ye an ka faama mun bɛ yen Abu Safinɛ Jara u yɛrɛ an ka nin ministre n'a bɛ colonel Sadio Kamara kɔfɛ u y'a bisimila ka ɲɛ kosɛbɛ wa u ye layiru di colonel Sadio Kamara ma ko olu bɛ don min na ko bi olu bɛ saya fɛ ni maloya ye wa mun ye colonel Sadio Kamara a k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ da u tɛ suma u bɛ sigi Abu Safinɛ Jara u tɛ suma u miirina tɛ ko tɛ dɔwɛrɛ ye Mali k'a daminɛ mun ye Kaye ka taa gosi fo Kidal Abu Safinɛ Jara hali mɛnɛmɛnɛni n'i taamana an ka cɛ n'i ye maa jugu ye u n'a mugu ka asusi kan wa an bɛ don min na ko bi k'u ni minɛn don o de ni min dan ye wa labɛnnen don kɛlɛ kama wa fo ka t'u sa Abu Safinɛ Jara ko jamana in ko a bɛ bɔ juguw bolo u kɔni ni jigisigi kuma ni k'o ɲɛfɔ an ka nin dankɔrɔba in ɲɛna n'o bɛ colonel Sadio Kamara kɔfɛ dankɔrɔba in a n'a ka délégation ka sɔrɔ ka pankuru ni k'o ta Abu Safinɛ Jara pankuru min n'an k'a ma ko 1171 armée de l'air malienne ka pankuru don ka sɔrɔ k'o kun da Bamako kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a saba ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔna la Alpha So ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la nin tɛ hɛrɛ ya ni hɛrɛ ye ni ka ɲi kosɛbɛ colonel Sadio Kamara bɛ baara la dɛ Abu an tɛ sugu kɔnɔ ka na ayiwa o ka kɛ n'an taara sugu kɔnɔ ka na mun ye attention au retour des vieux démons ko mun ye Ladiburama fanga a ka maa dɔw tun bɛ yen u bolilen don dɛ nka hali bi u ka affaire bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ o kunnafoni o bi yan n'o fana bɔra yen liberté provisoire a dira maa juguba mun ma bandi juguba maa fagala juguba armée de guerre de b'ale bolo liberté provisoire dira a ma kun mun na Abu Safinɛ Jara dana don o la ani mun fɔ ka taa fara min ye Dana Amasago olu ka ɲɛmaa mun bɛ yen n'o de Toloba ye ale ye kunnafoni min di an nana an da don la k'o ɲɛfɔ Gawusu Keyita Mane masa an ka taa sugu kɔnɔ fɔlɔ Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 i bolo don Bidikɛlaw b'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko le combat ka kɛ ni u ka bi alamisa bɔli ye juin kalo tile 16 a ye k'a dɔn k'a fɔ groupe auto dépense min bɛ yen don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko jamanadenw walima i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigidaladenw kun bɛ tɛgɛrɛ fɔ u kun a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jalaki t'a mɛn ka u sɛgɛrɛ groupe auto dépense u ti dɔwɛrɛ dɛ u ye Dana Amasago i k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sanga ale mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Bajangara o mara kɔnɔ parce que b'a ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ waati min na groupe auto dépense commencera ka sigi commencera ka bila sen kan b'a dɔn k'a fɔ nin groupe min ni a ɲɛmaa ye Dana Asango ye Yusuf Toloba ale don ni a ɲɛmaa ye Yusuf Toloba ye i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na population kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ ninnu kun kosɛbɛ o kɛra a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ha ka jan waati dɔ la min bɛ tali kɛ an ka ɲɛmaaw la u tun y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ groupe auto dépense fɛn o fɛn bɛ yen kosɛbɛ lajɛlen ka marifa i k'a bila min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka tugu anw ka armée kɔnɔ parce que b'a ka fɔ na sera waati dɔ la gɛlɛya kɔni nana don nin ko in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ groupe auto dépense min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni tora sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛw ka fɔla u na u ka sigidaladenw k'u lakana parce que b'a kɔni y'a jira k'a fɔ i bɛ min bɛ tali kɛ groupe auto dépense la
kerengerenya Yusuf Toloba ale ka groupe a ɲɛma do ka do ka fɔ nunu ngoni ye wuli ka jɔ ka sɛbɛ boloda o ka do ka fɔ ame wati mina komi bi ay ka do ka fɔ ko population bi ɲini ka nimisa tuguni min bɛ talikɛ nunu na ka da ka bolokɔni kɔni sini bɛ u la a sababu kɛ ka do ka fɔ fali wale dɔw kɔni kɛmɛ ni yɔrɔ in na n'o ye ka do ka fɔ saga ye fali wale minnu ni u kɛlen bɛ ka fɔ maaw b'a fɛ ka u bolokɔni si u la koyi kuma kɔni yɛrɛ la ka fɔ nin groupe auto défense minnu filɛ nin ye ka do ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ni o ye Dana Amasago ye ɲɛfɔ ye ka do ka fɔ Yusuf Toloba ye Fasiba y'a jira k'a fɔ ko a man kan i ka do ka fɔ nin groupe min filɛ nin ye i ka do ka fɔ gouvernement ka ninnu ta min bɛ talikɛ effectif de l'armée la u ka u fara u kan u k'u ta a ka jan i ka dɔn k'a fɔ n'i ye ninnu ta k'a lajɛ maa minnu do i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ tɛrɛngana u bɛ a dɔn maa minnu do i ka dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko espérance i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ dɔnniya a bɛ u lasago i ka dɔn k'a fɔ gouvernement kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ groupe auto défense minnu ni olu filɛ jamana kɔnɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka se ka ta ka don anw ka armée kɔnɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ jadi wale a kɛlɛbaw la u ka se ka fara anw ka armée kan ka jɛ ka jadi walew ko u kɛlɛ parce que b'a ka fɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye jamana in ta k'a lajɛ a dugukolo ka bon kosɛbɛ a kɛnɛ ka bon kosɛbɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ hakaja hali ni armée ye yɔrɔ bila fɛn min bɛ talikɛ jadi walew la wa olu jadikɛlaw u b'a segin cogo bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ minɛnnu na u ka u boloda kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ ni o ye Lasini Kulubali Lasini y'a jira k'a fɔ hakaja waati dɔ la refondation assise nationale pour la refondation waati min na i ka dɔn k'a fɔ o sigiw kɛra o sigi ka kumaw kɛra a kɔni yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ nin groupe auto défense la n'a ta k'a dɔn k'a fɔ ka fara anw ka cɛdenw kan n'a ta ka fara polisilakaw kan nka i ka dɔn k'a fɔ tant que ni o baara in ma kɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ groupe dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ hali bi min ye juguya ye ka ta ka sigidala kuma dɔw sɛgɛrɛ hali bi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na o bɛ kɛ sababu ye ka tɔgɔ juguya ka ta ka groupe kurukara bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a masɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ u ka laɲini tɛ o ma a dabɔ a kama ma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ jamana a ɲɛmaw la a kɔni yɛrɛla walasa k'a fɔ min bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ groupe auto défense ninnu na ka dɔn k'a fɔ u ka ta tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ka fara i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ armée la walima polisilakaw ka taa lakana u bɛ se ka a sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ le combat kɔnɔ Lasini Kulubali ale ka sɛbɛn Lasini Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an ka te min fɔlɔ ko sabu kɛ ma nin wari bɔ i ma nin wari bɔ dɛ ne y'o de f'i ɲɛna a wari bɔbali de tɛ ka di i ma nin wari bɔ dɛ min ma wari bɔ e yɛrɛ y'a wari bɔ de ne kɔni directeur de bi yan o de ye nin wari bɔ bi c'est ça ale de y'a bɔ ale de ye bi o dalu b'i bolo dalu bɛ yen caporal bon a n'a ka caporal bɛɛ a n'a ka caporaliya bɛɛ o yɔrɔw la il est bien Abu Safinɛ Jara mun y'an ka dankɔrɔba ye san n'o de Ali Jigine Ali Jigine a sɔgɔlen nin waati na Faransi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Bintu Keita Manden masa Bintu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Keita Abu le Sphinx n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye fasilikɛba de ye Adama Darame ye Adama Darame a kumara dɛ Adama Darame mun kɛra kayi Darame a sɛbɛn daminɛ Darame fila dama ma sɛbɛn dabila koyi Darame fila dama a b'a ka sɛbɛn na Faransi ye a fila dama m'a bila m'a fɛ k'o de fɔ awɔ a bɛ Faransi a kana sa a bɛ se ka na ko mɔgɔ sa Abu Safinɛ Jara mun ye fasilikɛba ye Adama Darame ka bɔ le Sphinx kɔnɔna la n'i y'a bɔ ko 867 ye ka bɛn bi juin kalo tile 16 ma san 2022 mun ye fasilikɛla Darame a ko mun ye marché public ye Abu Safinɛ Jara ko an k'an farati kosɛbɛ dɛ k'o sababu kɛ mun ye maajugu minnu tun bɛ ka jamana in mara ka tɛmɛ hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye ji kɛ butɔn na a caman ye ji kɛ butɔn na nka u ka affaire bɛ yan affaire bɛ ka traité taba minnu taara olu ka affaire ka traité yan bilen awɔ ko dabila o kana bali la dɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Adama Darame a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu ye jamana in ni k'a sigi a sen samara o kan ni ka jamana in nafolo ni ka a ɲɛnɛmu u y'a dun kɔ kan Abu Safinɛ Jara u y'a dun ɲɛ fɛnɛ kan nka an bɛ don min na comme bi n'hali n'o y'a sɔrɔ a caman bɛ olu kɛlen ka ji kɛ butɔn na u ye jamana in kɔni ni k'a bila ten cari nka u ka affaire an bɛ don min na comme bi hali bi u ka affaire bɛ sen na jamana in kɔnɔna o la mun ye fasilikɛba ye n'o
de Adama Dramé ayira k'a fɔ ko an ka jamana in kɛlɛ mun n'an y'o kɛ o de maa famille d'abord o bɛ se ka cɛra ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na nka i bɛna ye k'a fɔ ko maa famille d'abord mɔgɔ minnu tun bɛ maa famille d'abord kɔnɔ Abu Safina Jara ko a dɔw bɛ yen u ka société bɛ ka baara kɛ hali bi an ka jamana o kɔnɔna o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ société dɔ bɛ Abu Safina Jara hali n'o y'a sɔrɔ fatirikɛba Adama Dramé a m'i da don société in tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko nin société in kofɔlen n'an bɛ ka fɔ tan ni maa kofɔlen société mun na a b'a bolo Abu Safina Jara a ka ca fo ka fɔ a ka ca wa i bɛna ye k'a fɔ ko Laji Burama fanga waati ale maa kelen ko miliyari 20 Abu Safina Jara ko a y'o ɲaami an ka jamana in kɔnɔ la waati tɛmɛnen u la nka hali bi o maa kelen n'o y'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka ji kɛ butɔn na ka duuru k'o don fiɲɛ la ka se ka tɛ fɛn mun na hali bi an ka jamana fɛn dɔw monopole ko talen bɛ ka kalifa a ka société o ma dɛ a ko n'i taara an ka kɛnɛya bunakun kɛnɛ kan n'o bɛ santé kofɔ Abu Safina Jara ko monopole ko a talen bɛ ka di nin cɛ kofɔlen ma a ka société o ma a ko sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka département n'a bɛ santé département kofɔ kɛnɛya département o tɛ wa Abu Safina Jara ko ni maa kofɔlen hali bi a ka maa mun n'o bɛ baara la a kɔnɔna la k'a bɛ t'i jɔ maa 60 a ɲɔgɔnna na kɛmɛ sigida n'i y'a sigi Abu Safina Jara k'a bɛ t'i jɔ maa 60 o ɲɔgɔnna o la o de kama appel d'offre fɛn fɛn mana kɛ Abu Safina Jara a tɛ ɲɛɲini dɔrɔn u bɛ sina k'a sɛlɛ ten nin tigi a ka société o kan Abu Safina Jara mun ye fatirikɛba ye n'o Adama Dramé a ko an ye nin kɛlɛ in de kɛ waati tɛmɛnenw na an ka jamana o kɔnɔ la malidenw wulila ka nin kɛlɛ in de k'o kɛ maa mun ni marché mun man kɛ a kana ta ka di a tigi ma maa mun n'a tɛ se ka baara min kɛ a kana ta ka di a tigi ma mun ye maa ko k'an k'o bɔ jamana in na waati tɛmɛnenw na ko o kɛlɛ ko de kɛra an ka jamana in kɔnɔ marché mun n'a bɛ tɛmɛ jamana yɛrɛ cakɛdaw fɛ Abu Safina Jara ko a marché ninnu ko a ka kɛ mun ye bonya o kɔnɔ la a marché ninnu a ka tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ ko n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye mun ye fanga maracogo Abu Safina Jara ko o bɛ ɲininka o bɛ ɲɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la mun ye Adama Dramé fika bɔ le sfɛnsi o kɔnɔna la Abu Safina Jara n'i y'a f'i ɲɛna cogo min na Adama Dramé a y'a yira k'a fɔ ko an ye Laji Burama fanga n'o bɛ IBK fanga ko an y'o gɛn maa joli min fanga yurugu fanga ye Abu Safina Jara ko an y'o gɛn ka ɲɛsin nin kɛwale ninnu dɔ de ma nka ka hali n'a fɔra hali bi k'o kɛwale kelen ninnu bɛ sen an ka jamana kɔnɔna la Abu o ye fɛn ye fɛn mun n'an tɛna se ka sigi n'a ye k'a lajɛ wa fɛn mun ni malidenw kɔni k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si la mun ye fatirikɛba ye Adama Dramé a y'a yira k'a fɔ ko mun ye autorité de la transition n'o bɛ an ka jamana marabaaw kofɔ an bɛ don min na comme bi u tun ye layidu kan dɔ k'o di malidenw ma k'o sabu kɛ mun ye Laji Burama fanga waati a yira k'a fɔ ko mun ye an ka bâtiment public caman de bɛ yen Abu Safina Jara ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ma da la maa dɔw y'a san an ka jamana in kɔnɔ hali bi u bɛ k'u sɛlɛ an ka jamana in kɔnɔ la wa u ma san dɔ wɛrɛ la mun ye jamana yɛrɛ wari suyɛnen Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko a caman ko o y'a san o de la Abu Safina Jara mun ye Adama Dramé a y'a yira k'a fɔ ko o bâtiment public kuma na a bɛ sen na ne jamana marabaaw ye layidu k'a fɔ ko maa minnu y'a san n'an ma sa sariya o kɔnɔna o la ko siga t'a la ko a maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bugunatigɛ o na di wa kiiri bunakun na a bɛɛ lajɛlen wele ko don na nataw la nka ko n'i ye ko ninnu taabolo jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara ko in sɛbɛkɔrɔ sumayalen don fo k'a fɔ ko a sumayalen don nka an bɛ don min na comme bi Adama Dramé fatirikɛ Adama Dramé ka bɔ le sfɛnsi kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ jɔ abada Abu Safina Jara ni maa jugu minnu n'olu b'an senkɔrɔla la f'an k'u furan ka bɔ an senkɔrɔ la ko sabu kɛ nin ye dossier minnu ye Abu Safina Jara a dossier ninnu ko a kasa ka bon cogo si la e bɛ se k'a faamuya cogo di maa minnu n'olu kɛlen bɛ ka ji kɛ butɔn na u ye Laji Burama fanga in kɛ u y'a tiɲɛ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ hali n'a fɔra ko hali bi ko olu ka société ko mun ye marché de bɛ ta ka di o ma an ka ministre de la santé kɔnɔna o la o sabu kɛ a ka maa mun bɛ yen n'i ye ministre de la santé département jateminɛ k'a lajɛ kɛmɛ sigi la ni maa kofɔlen a ka maa mun bɛ yen k'a bɛ t'i jɔ maa 60 o ɲɔgɔnna la donc marché bɛɛ lajɛlen Abu Safina Jara o bɛ sɛlɛ ni cɛ in ka société o kɔnɔna la o ye fɛn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko Mali kura o ye fɛn ye fɛn mun n'an kan ka kɛlɛ kɛ bi Abu Safina Jara n'an kan ka kɛlɛ kɛ sini fatiri filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le sfɛnsi ale kɔnɔna la Adama Dramé ale sɛbɛnnikɛla i bonya o b'a la bidi kɛra ka fɔ ne bɛ n bolo yɔrɔ n y'o f'i ye o jamana in Abu hali bi fɛn dɔw bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ a ti ɲɛ dɛ a ti ɲɛ ayi non a ti ɲɛ tiɲɛ don Asimu bɛ kɛlɛ la foroba nafolo o kɔni maa caman bɛ ka siran o dun ye sisan foroba nafolo bɛ ka siran o dun ye dɛ gamu ye an maliden minnu bɛ duguma maliden minnu bɛ duguma Abu Safina Jara Asimu tɛ se k'o bɛɛ koron k'o ye an ka yɛrɛ ka administration mɔgɔw bɛ ka baara mun da maliden minnu bɛ duguma la o kan n'i donna bi k'i mago bɛ dossier dɔ la hali bi Abu Safina Jara n'i ma wari bɔ k'a di a ti di hali bi taabolo kɔrɔ in bɛ sen hali bi o taabolo kɔrɔ in bɛ sen na u kɔni bɛ ka siran foroba nafolo dun ye o bɛ ka siran o ɲɛ gamu ye dugumala hali bi dugumana toli n'i taara an ka kɛnɛyaso la a ɲaaminen don a ɲaaminen don dugumana tolilen don hali bi commissariat a ɲaaminen c'est la même chose rien n'a changé là-bas a foyi ma yɛlɛma foyi o domaine kɔni kɔnɔ dugumana in ma yɛlɛma dɛ
wa mi domna ko bi anya fo yan wa dona na tawla am sika sika lula aka wa mi na amaw to ko fo mali fo na be bo kalama ali bi do be do jabana en kono ne citerni ye citerni falen de bajena abu wa fo ko azwali ali bi do be do ni bajen ka fo ko poplini mal croix ati jo mal don yere ko obi nyawa ayi fo yere o de ka a société obeyu obeyu ambu do gani ala sonama ami domna ko bi ni ala honi sonama abu ngala ma basho reke amanu o to buguna tige sika sika lu be sinaw na nye so la ka fo ko ajorula abu safna jara mamu fa wire fa o tinya ble ne atinya malikura abi jodi akanga ere fondation abare fondation kosobe bede ne ben bolodo me bodi sebe minu utwaku le soir de bomoko maimuna dumiya ka do ka fo ale ka sebe no maikodi metalike premier ministre la a ko abanyi ni presse mon fait kerengere nyana ka do ka fo ko war ko kuma mi ni abese no ni wati na 600 millions kerengere nyana mi metalike ka do ka fo kuno fo dilaw uluka 600 millions ko kuma mi million kemoro ay ka do ka fo million kemoro mi ni afara ko kuno fo dilaw ka war do ka do ka fo war ko ko anye ko ni anye donne de parce que ba ka fala ni oye maimuna dumiya Maimuna Dumia ayajira kafo kabini wati dola ni metalike kunafoni na ikado kafo ko aye bololo soro kunafoni ko ni ye fan chama zoro ngene na ikado kafo jalagulu ko ni tambe ka nwanzegere ko ni kuna jama ke kunafoni dola andna nyini kafo nwango ka sababu ke ikado kafo woro kuma mi ni afole flenye ngene na million ke me woro ikado kafo ko mi ni akanka takadi kunafoni dola ma kabini san 2018 2019 ka tafse fo 21 ma ikado kafo ko woro bela jele abe kumbalana alo wati me ko me bi ka fɔ ministre min bɛ ni o ye Aruna Touré ye Aruna Touré ɲa dɔn ka fɔ ale ye ministre de la communication ye ka fɔ dila olu ka ministre do waati min na i k'a dɔn ka fɔ jamukan min ni a bɛ tɛmɛ kɔmuso sanfɛ n'o ye ORTM ye jamukan in ni a jɔra ko Mali kura a taa sira k'a dɔn ka fɔ o émission sɛbɛn o jamukan sɛbɛn i k'a dɔn ka fɔ ministre kɔni ɲininkali kɔni busanmisɛn nana gɔn a la a k'a dɔn ka fɔ ministre kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ talikɛ kunnafonidilaw u ka nin wari min ni a filɛ nin ye a k'a dɔn ka fɔ ko wari in k'a dɔn ka fɔ ko a dira koyi a sɛbɛn ka fɔ la ka do ka fɔ kunnafonidilaw u ka nin wari min filɛ nin ye n'o ye 600 millions ye n'angɛrɛɲɛna k'a dɔn k'a fɔ a yirala Aruna Touré fɛ k'a fɔ ko wari in ko a dira wa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ document minnu bɛ yen ni olu bɛ talikɛ wari a bɔli la ani a dira karisaw ma min bɛ talikɛ a sɛbɛnfuraw la ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo koyi wa danganiya bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo min b'a jira k'a fɔ ko wari in ko a bɔra koyi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ docteur Sokɛli Kugala Mayiga la ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ waati min na ale kɛra sababu ye ka jamukan in k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ale ka o bɔli sɛbɛn nin kɔrɔfɔ kelen ko a fana a sera a ma ko ni bɛ talikɛ docteur Sokɛli Kugala Mayiga la a y'a yira k'a fɔ ko nin ye dabali bangoba ye k'a dɔn k'a fɔ nin gɛn bɛ k'ale dabali k'a sɛbɛn ban k'ale kamana gan k'a kamana fili min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw u ka nin wari ko in na nin wari ko u y'a di koyi wa k'a dɔn k'a fɔ document bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo o kuma kunnafonidilaw de kan ka wuli ka u jɔ min bɛ talikɛ u ka wari donna da min fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafonidilaw yɛrɛ ka wuli k'o baaraw kɛ ko n'o tɛ min bɛ talikɛ gouvernement kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka wari ko a dira koyi gouvernement kɔni ye wari in di i k'a dɔn k'a fɔ wari a ma ye wo min kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛw ka wuli k'a jɔ u yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka min kɔni bɛ talikɛ premier ministre la i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se ministre ma olu kɔni m'a yira k'a fɔ ko wari dira karisa ma nka min bɛ talikɛ wari kɔni na a kan ka di yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ko wari ko 600 millions ko a dira yen dɛ. Lahawla ni million kɛmɛ wɔɔrɔ ko kuma in cayara dɛ. A cayara dɛ. A cayara dɛ. kunnafonidilaw ka tɔrɔmɔni n'a fana ŋɛnɛmu cɛ awo abu i ka dɔn k'a fɔ Maimuna Dumbuya a y'a yira k'a fɔ ko ni janto ma kɛ nin ko in na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw la e ko a mɛn o mɛn an tɛna ɲugu ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni hakilina kelen ma dɔn wariko la wari taafan gɛrɛngɛrɛnnen ma dɔn i ka dɔn k'a fɔ minnu ko ko olu ye wari bɔ i ka dɔn k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ ko wari ko a dira wa min bɛ talikɛ a document administratif bɛɛ la n'o ye wari bɔ sɛbɛnw ye a dira karisaw ma n'o y'o sɛbɛnw ye a ka dɔn k'a fɔ ko o danganiyaw bɛ yen wari a taama a taa fama dɔn yalima wari a dira jɔnw de ma o ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Maimuna Dumbuya la a y'a yira k'a fɔ ko san 2019 waati k'a fɔ bana min bɔra waati dɔ la ni a bɛɛ lajɛlen ko a ma ko covid k'a dɔn k'a fɔ wari dɔ fana bɔra min ni a kun kan ka di kunnafonidilaw ma k'a dɔn k'a fɔ fɔn min ni a taara ko a ka di kunnafonidilaw ma an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma sɔrɔ o la Maimuna Dumbuya a ko ni janto ma kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɔn covid o wari ko o taara cogo min na fɔn covid o wari ko o ɲagamina cogo min na ni kunnaja ma kɛ k'a dɔn k'a fɔ 600 millions d'aide à la presse ko ni kunnaja ma kɛ ko nin fana na kɛ o ɲɔgɔn ko ye dɛ.
atikati abi ɲɛnabɔ abi ɲɛnabɔ i kulo b'a la ɲɛ b'a la sɛgɛn bɛ caporal la bi caporal non ça ne va pas vraiment Odi ça va pas ça ne va pas gardabu caporal ça va pas n'a ye gardabu minɛ ça va e kɔni ka tɔrɔmɔni ɲɔfɔ o jɔyɔrɔ foyi tɛ caporal ka ko la ça ne va pas fanji fɛ i ka dɔn k'a fɔ Maïmouna Doumbia ale ka sɛbɛnw min ni a bɛɛ le soir de Bongo Abu Safina Jara kunnafoni cɛ kuma la indicateur du renouveau bɛ bolo don bɛ bɔ ni ale Abu Safina Jara nin tɛ kibaruya duman ye ni maajuguba in maajugu mun bɛ n'a kɛlen bɛ ka maaw bali suna yɛrɛ la an k'a ma ko Lasine Touré Lasine Touré bɛɛ lajɛlen k'a ma ko papa Abu Safina Jara nka i bɛ na ye k'a fɔ ko nin maajugu in ko liberté provisoire dira a ma kura ye dɛ mun ye fasiri kɛ baa ye a y'a jateminɛ k'a lajɛ ko nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ nin maajuguba in kofɔ bandi juguba dɔ jamana in kɔnɔna la commissariat ka dɔgɔ jamana in kɔnɔna la mun tɛ nin cɛ kɔfɔlen dɔ n'a bɛ Lasine Touré kɔfɔ bɛɛ lajɛlen k'a ma ko papa Abu Safina Jara bɛ na ye k'a fɔ ko alamisa don dɔ bɛnna janvier kalo tile 20 a ma san 2000 ani san 22 mun ye commissariat du 15e arrondissement n'a ɲɛmaaya bɛɛ Musa Mbaye bolo ale ye tɛgɛ ta ka da nin cɛ kɔfɔlen kan ni ka taa bila koko naani ni ɲɔgɔn cɛ nka Abu Safina Jara a ma tɛmɛ mun ye kalo damadɔ kan mun ye liberté provisoire o dira nin cɛ kɔfɔlen ma a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ ni maa kɔfɔlen n'a bɛ Lasine Touré ni bɛɛ k'a ma ko papa Abu Safina Jara maajuguba o don koyi a ko san 2012 o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye mandat de dépôt o taara ka da ni maajugu in ka commune 1 ale tribunal o fɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ société min bɛ n'an k'a ma ko société Imetal Abu Safina Jara a taara bingali le ta k'olu ka cakɛda ni ka a sɛgɛrɛ bingali min kɔnɔna la n'a bɔra ni CFA wari miliyɔn 187 ye Abu Safina Jara ko nka ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a ka liberté provisoire siɲɛ fɔlɔ k'o ka di a ma nin baara in tɛmɛnen kɔfɛ k'o kɛra mun ye octobre 2021 o kɔnɔna o la Abu Safina Jara ala ka teli n'a ka ciden ye a ma tɛmɛ kalo 3 kan nin cɛ kɔfɔlen a nana ka baara jugu ninnu kana a dabɔ tura ye o de hukumu kɔnɔna la mun ye commissaire Mbaye ye n'a ka cɛdenw 15e arrondissement olu nana bolo ta ka da kan tɛ cari alamisa don dɔ bɛnna janvier kalo tile 20 ma san 2000 ani san 22 mun ye hôpital du Mali o kɔfɛla la Abu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa nin cɛ kɔfɔlen ka taa ka sokɔnɔnaw lajɛ u taara sɔrɔ fɛn mun don o b'a ka sokɔnɔna la armée mun bɛ n'an k'a ma ko pistolet mitrailleur PM dɔ b'a a ka sokɔnɔ type Mati 40 Abu o b'a a ka sokɔnɔ pistolet automatique PA Abu o b'a a ka sokɔnɔ fabrication artisanale n'o ye marifa dɔ fana ye mun bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan o b'a ka sokɔnɔ cartouche caman de téléphone marque iPhone Pro 13 o b'a bolo moto Jakarta Abu Safina Jara ni ka taa fara véhicule mun bɛ mobile mun bɛ n'an k'a ma ko Toyota Drogba n'o immatricule ye BC 2608 MD o ye o fana bɔlen kɔfɛ min ye permis du conduire fo ka taa fara min ye carte nina kan ani maa wɛrɛ bɛ o ka carte nina in kan i bɛna ye k'a fɔ ko maa min yɛrɛ tɔgɔ b'o kan o ye Musa Kulubali Abu Safina Jara n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye commissaire y'a bolo ta ka da nin cɛ in kan ka taa n'a ye olu y'a baara kɔni bila mun ye juge ka bolo kan nka an bɛ don min na comme bi Abu Safina Jara ko nin cɛ kɔfɛlen ko a kɛlen bɛ ka liberté provisoire k'o sɔrɔ tuguni o de kama ɲininkali ko a bɛ kɛ an bɛ don min na comme bi jɔn de bɛ ka nin maajuguba in n'o de Lasine Touré ni bɛɛ k'a ma ko papa ni maa faalan in maa jigitigɛlan in jɔn de kɛlen bɛ ka t'i don a jigi kɔrɔ min ye kiiri bunakun kɛnɛ kan an yɛrɛ ka kiiri bɔ o kɛnɛ kan Abu Safina Jara don n'a nataw la an n'a a tigi bugunatigɛ ni k'a di malidenw ma a mana kɛ fan o fan nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la mun ye fasiri kɛ baa ye o de ye Tayiru Male kibaruya in yɛrɛ u y'a sɔrɔ ka bɔ mun ye kojugu kɛlɛba ale kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Abu waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliman dɔn Mamadu ku sɔgɔliman na Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la foli ni tanu an b'a lase bɛɛ lajɛlen ma an ma ɲinɛ dɛ an y'a yira kanubaw la ko n'Ala yɛrɛ sibiri don yira an kɛnɛ na mun ye dugutigi Dirisa Kulubali Abu Safina Jara a ka da yɛrɛ la n'o bɛ Jalakɔrɔji 1 ko fɔ u bɛna kɔtɔba kulonkɛ ni ka na a kɛnɛ ni ko sigi sen kan baara in bɛ daminɛ mun ye sibiri don ka taa kuncɛ fo dimanche don an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an si jɔ ka a don ko radio Nura FM an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safina Jara équipe mun n'o kun ka baara kɛ sɔgɔmada in na kuma so o kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga bolo mun ye Teflecha maaw ka lasigiden Inara ma an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Gawusu Keyita Mande Masa Jata nɛgɛ karafe o kuma ale bolo Facebook sa o kun kalifalen don mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden na n'o de ye Mamu Kamara mɔden Facebook o kuma ale bolo Burama Tarawele kuma bɔra maa fila kuru sɔgɔmada in na Abu Safina Jara Boubacar Tarawele Bete wassalam.